tigi ala k'u sara n'a ye an ti foli di yɔrɔ kelen ma an b'a di diɲɛ bɛɛ ma hakili la ko ɲɔnakaw ye basimalatu di 6 miliyɔn joli miliyɔn 4 Yorosokaw fana olu ye caman k'a la miliyɔn 19 Yoroso bon Kayikaw fana o ka ca kosɛbɛ Sénégalais Tambacounda minnu fana kɛra ye u bɛ miliyɔn 5 bɔ Sidakara bon Faransi Amérique c'est-à-dire yɔrɔ kelen tɛ quoi mais f'a ka dɔn Konate ni sinsin mun de kama fo mɔgɔw ka o de dɔn n'a fɔra ko i bɛ mɔgɔ fɛ sababu ci e bolo i bɛ se ka gɛrɛ a la ni min ye min t'a fɛ o ka fisa i ye e ko i bɛ Ala fɛ ni kamanaguwan ye e sɔrɔ f'e ka taa boli sɔn a bɛ komi i ni Ala cɛ ka jan dɛ nin fayida ko in daminɛ ni sisan cɛ caman y'i sen bɔ boli sɔn na ka sɔrɔ maa ma s'o ma an b'aw fo bonya caman kɛra an ye mais an bɛ min sɔrɔ Ala bolo o ka bon ni ye Ala k'aw sara dɔ nana telefɔni di yan a ye fayida kɛ a ɲɛna mais ne yɛrɛ mɔnɛna kojugu telefɔni miliyɔn 1 ni 500 o bɛ joli a tɛ nin ye ko Ford 5 a ye fayida ta bisimilayi de don koyi a ye basimalatu de ta mais ne ma dimi cɛ kɔrɔ fɔ a ye a tɔgɔ ye di fɛn prix fɔ waati miliyɔn 1 ni 500 bon ni ko i b'a feere sisan dɔrɔn hali ci 200 sɔrɔ a la. ne yɛrɛ sabara min ye Konate sen la don ɲuman na sabara in prix ye 240 e o 240 sabara dɔ ma miliyɔn 1 téléphone ka tɔgɔ la an ka taa. donc o la an bɛ bɛɛ fo ni waleɲuman dɔw de ye bata sécurité mɔgɔw an bɛ u fo u y'a kanu siɲɛ caman k'u bɛna sécurité bila ne ka da la bon komi ale ye n den ye a ye n bonya ka dama tɛmɛ sinon sécurité kɔni Konate sécuriselen don dɛ gɛlɛya caman bɛ an kan minnu yɛrɛ de b'i kɔlɔsi u bɛ bɔ ni ye a y'a janto o la dɛ mɔgɔ caman bɛ na n'i y'a ye nin heure in na a bɛ bɔ nin heure in na a bɛ don kɛnɛmamɔgɔ b'o dɔn minnu yɛrɛ de b'i sécuriser dɛ gɛlɛya belebele de b'olu de la n kun t'a fɛ k'o f'i ye a cɛ kɔlen don a bɛ se ka sama da kunkolo la a nana ko Konate a ko n y'i kanu Ala kama n bɛna i garder ne ko n ko ne ka gardeli n k'o ye ko gɛlɛnba ye dɛ parce que ne b'a dɔn tu bisimilayi ne ye sankolo lajɛ ne ma da y'o la ka dugukolo lajɛ ne ma da y'o la ka sɛfa lajɛ ne ma da y'o la ni dama ye olu la Ala kana juguw kɛ ka da ye ne na dati sɛfan na dɛ i bɛ sɛfan filɛ f'i ɲɛ da i tɛ daya la sankolo bɛ ten dugukolo bɛ ten ni dama y'olu la ni min ko a bɛ ɲɛɲini o tɛ da i ka ko la ko mais cɛ da ka di an y'a bila da la a y'a kɛ ni mɔgɔ min bɛ na a b'o lajɔ a b'a fɔ Konate yeli ma nɔgɔ mais 2000 di yan n bɛ ni Konate ɲɛ da ɲɔgɔn kan semaine kelen a ye min sɔrɔ ne ka da la ye Ala de b'a dɔn a b'a sɔrɔ
bon fɛn min ko b'o cogo la et puis mɔgɔ caman n ye dɔw jira la dɔw nana yan ne yɛrɛ t'a dɔn ko jamana président bi ne dɔn n t'a dɔn ko faamaw bi n dɔn dɔ nana yan ko ale fanga ka kankɔrɔsigi ye k'a fɔ aw ye min ye n sera sécurité ko la quoi ale ye fanga ka kankɔrɔsigi ye ne ka jate la garibu min bɛ ne fɛ yan ala de b'a dɔn caman bɛ yen musow cɛw fatura cɛ min bi cɛ wɛrɛ den fɛ o ka dɔgɔ or que muso denbatigi baraji tali ka bon kojugu parce que i bɛ yatimɛdenw balo ni baraji sɔrɔ mais anw b'a fɔ de an b'i fɛ an ti den fɛ n'i bɛ taa den bila i faso la taa bila yen bon o muso caman bɛ yen denw mara yɔrɔ t'u bolo o baw de bɛna kasi ne dala yan ka denw di yan ne ka garibu bɛɛ y'o de ye bon fanga kan k'anw yɛrɛ ɲini ka fɛn di an ma mais olu caman nana n'u ma fugɔ olu de bɛ Asimu ka fugula don a kun na u bɛna fɔ non olu de b'a ka sabara siri après tile 2 tile 3 u bɛna fɔ Konate a kungo b'an fɛ yen faamaw kun kan ka misi d'a ma an ma misi sɔrɔ misi di yan fɛn o fɛn nana a bɛɛ kɛra ten ne yɛrɛ dun personnellement ne tɛ se ka wari mara ni ne mago bɛ 100,000 na ne bɛ 10,000 de n bɛ 100,000 sɔrɔ ne b'o cogo de la bilahi kɔndi tɛ ne bolo mais o caman bɛ na n'u mana fɔ n ka denkuni ye sini ye nin di yan nin di yan aw minnu ye faama kɛrɛfɛmɔgɔw ye a kan k'a di an ma surtout ne an bɛ nin fɛn min donna na ne da tɛ s'a ma madame le maire sera caman ma kalo kɔlɔ an bɛ nin na yan et puis dɔwɛrɛ min bɛ yen sini tɛ fɔlɔ yan sinikɛnɛ don jumɛn o tɛ araba ye fɛn dɔ tun bɛ jamana kan mais araba a bɛna an b'a dugawu kɛ Bayusu de solution a saraka ye sangaba misi min ka sangabaya ye bilenman ni jɛman ye mais n ye misi kuma ni kaba mɔgɔ kana ne ni misi ye jamana ko y'o cogo de ye président ko de ko bɛɛ k'i seko kɛ bon ne dan bɛ min na o ye dugawu de ye wa o de ka ɲi dɛ parce que alakira y'o de fɔ balawu gulolen don sanni dugu cɛ dugawu fana gulolen don ni balawu ko a bɛ jigin dugawu de bɛ balawu talo ka bɔ yen ni dugawu tigɛ yɔrɔ min na dun bi ci donc ne ɲɛ b'o de la mais ala fana bɛ k'a yɛrɛ mɔgɔw la ta cogo min na dabila cogo t'a la fɛn dama min ye ne sɔrɔ sanfɛ yen an ye dugawu kɛ a minɛ n'an ye dugawu kɛ a minɛ na o ka ca dɛ bonyamasegi ye fɛnba de ye bonya man gɛlɛn fo mɔgɔ min bɛ bonya dɔn munna alabato jara ala ye waleɲuman dɔ de don ala ye n da i ye n kɛ mɔgɔ ye Allahu akbar bon an bɛ bɛɛ fo o la ka fɔ aw ye n'aw donna so kɔnɔ bisimilayi otomatiki dɔ n bɛn'o d'aw ma mobili motɛri ye jumɛn ye mobili motɛri n'i b'a fɛ ka mobili boli accident ko kana bɔ a la accident caman bɛ yen i tɛmɛna 120 de kan n'o tɛ ka da 120 kɔnɔ o accident ka dɔgɔ dɛ mobili motɛri yɛrɛ de ye 120 de ye i y'a faamu bisimilahi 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 i b'a fɔ 120 arahamani arahamani 120 arahimi arahimi 120 i bɛ sɔrɔ k'a fɔ bisimilahi arahamani arahimi o 120 diɲɛ fɛn bɛɛ b'i sɔrɔ fo accident mobili binna ni ɲɛ yan ayi o bɛ gɛn ka bɔ i bɛ maa wɛrɛ to yen nɔ na e b'a mɛn de ko a binna. Bayusu de a caman bɛ kɔnɔ koyi
anga surasikɛ bɔra dɔ bɔra n'a ka kunu an ye gari di minnu ma ne ni de kɛ ka d'a ma a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la yɔrɔ ne ka so fan bɛ bana gari de la sa a bɛ di fɔ mɔgɔw k'a dɔn ne ta ye jamana ko de ye n'o tɛ dɔ nana 50 d'a ma nɛgɛ haya ko la yan a ma sɔn mais nin bi tile k'a di mɔgɔw ma parce que ne yɛrɛ daji jara a tɔ la sa surasiw bɛna cogo min na polisiw bɛna ten u bɛɛ b'a di mais an bana 50 la o mais an b'a la k'a di dɔw ma fi sabili la mais surasiw ko dɔ dɛ sinon ne nana nɔfɛ e t'a sɔrɔ surasi bi dɔn ni tamasire damadɔ ye u sen yan aranjɛsi nɔ bɛ yan ani gɛnɛgala sinon ni nana nugu k'a di yan n t'a di mais n b'o yɔrɔ de lajɛ n b'a ye non nin ye filitigi dɔ ye u b'u ta dɔn an yɛrɛ fana bɛ tamasire dɔ dɔw la donc la bonyamasigi caman kɛra cɛnin nana a ko Konate o y'a sɔrɔ n y'a kɔrɔbɔ fɔlɔ n ko n bɛ bɛlɛkisɛ 3 d'i ma n'i bɔra kɛlɛyɔrɔ la kana se i ka so dɛ i bɛna n ka bɛlɛkisɛ 1 di yan kɔrɔbɔli de don a taara u natɔla u y'ale labɔ mobili dɔ kɔnɔ ko lui il est trop petit mɔgɔ min a ka dɔgɔ et puis il est mince quoi kolonmisɛnnin don wala ko ale ka bɔ yan ale ka taa mobili dɔ in kɔnɔ k'ale sɔgɔsɔgɔ yɔrɔ bi sɔrɔ yen ko pour que ninnu ka libéré ale bɔra mobili kɔnɔ yɔrɔ min na a ti kilo 1 bɔ o mobili de taara yɛrɛ mini kan a ko k'a ti s'a fa fɛ fiyewu f'a ka na ne ka so bon ni layidu dafara wariko tɛ mais i ni ce i ni baraji kɔni an karamɔgɔ n'o o bɔra mɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn a bɛ kɛ baganya ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada n y'a fɔ aw ye mercredi bon ni heure min ka nɔgɔn n'aw bɛna heure min kan a y'a fɔ yan kɛ alisalama k'an bɛ heure jumɛn ta arabado Modibo k'an bɛ heure jumɛn ta k'an bɛ lazara ta 15 heures. Maintenant, c'est pour 15 heures. 15 heures. Ah, c'est pour 3 heures. Ayiwa d'accord. Alisalama ko 15 heures k'an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Jama kana 15 heures mais karamɔgɔw kana 14 heures. 14 heures ye Kamaru de ye o ye Jibirila ka heure ye o de dugawu jaabi ka teli diɲɛ heure bɛɛ ye. mais comme fulakɛ i tulo b'a la an bɛna fɛn min ka teli a fɛ kosɛbɛ yasi de don Gunjo Alimami ayi comme fɛn min bɛ kalan a ka ca donc la n'a daminɛna 14 heures ni mɔgɔw nana wulada fɛ o y'a sɔrɔ an ye kalan kɛ a bɛ bɛn dugawu kalan de ma o la voilà karamɔgɔw bɛ se ka na o la a ka daminɛ 14 heures la o de ye Kamaru ye o Kamaru ye Jibirila ka heure ye donc ni kan ka jaabi san 10 Ala b'i jaabi kalo 1 Gunjo Alimami ye dɔ wuli ka bɔ a tɔgɔ ye di Mawo ko Konate ka yasi kala ko fɛn dɔ kun bi jamana kan an ye a kalan kɛ yan a bɛnna sokɛ 14 ma bon o Gunjo Alimami kelen sadiri minnu dalen don dugu jukɔrɔ olu bi hamina Mali la bi ka tɛmɛ sanfɛ mɔgɔw kan c'est ça le problème ale Gunjo Alimami kelen de ci fɔ ye Allahu akbar a jirana na cogo di mɔgɔw jɔlen bɛ se comme sugu kɔnɔna u bi ka fa ka taa dɔrɔn u bi fagala ka taa dɔrɔn a bɔra k'i jɔ a ko Konate fagali bɛ ka na ne yɛrɛ ɲɛ bi mɔgɔw la a ko Konate min bɛ nin ko in nɔgɔya i b'a dɔn a ko yasi de bɛ nin nɔgɔya donc la ti bila daga girinda la
siningene kuna amina adamine amba nyina ala fa amina dugo mununge ya rabbi ala kamine ala kira dugo de bi do mo ni toro che odi anda dugo la ya rabbi toro mimbi anka ni mimi na anga jamanaka ya rabbi ala ka bekishi ande munumbe keleke yoro la ani kanu baga munumbe tungan fe ala ka here kambe ala ka ansabo dama ala ka barka dona mo bora yoro chamana kana vraiment aw sarabi ala bolo hami fongo fembi ana aya bedo dugawla abebe mine ala ka bekete ni ala kira hormay congé tabi sena ni ala sona congé tabi sena est-ce que ibado sanukiri uka falatansa sanukiri uka falatansa ni kalanke doro ni dateli arafe ni yere ya do afotugo nyana ibini soroka ni aya kala shen saba iba daji kunu o doni kelen koni ino bisa sanukiri uka falatansa abamananda shimi be ni sirabi teme o jukoro o shila don mimbi be sanfe ebi soro ko shila don kari ebi na dika kalandema yoro ni shishu jole sirabi teme jukoro mogoti jo bebi teme akoro wati jo klasila na sira ka bo alamsa sukma da jona fe ani ndene o de kay ndene tay kire bangiran ndene donc ni ala sona ala ka tobe no ya shukura ambi kuma nyongere ala ka ubesara ni ala kira horoma sallallahu ala rasul alfaza ambe hakile la jegwa dasira Safi Balo ka koma Safi Balo ale de la ka mɔgɔw bila ka basmala tu wurudi million 700 ne retara adogo kala radio oxygène na anana muru ya sere ne re ka dugono mɔgɔ besa anana dendama min tɔgɔ jira ne na ya konate iye basmala tu min fɔ ni ya ta ka kɛ baga ye ka sira cɛla ay den sɔrɔ an kɔni y'a sɛbɛn 119 ka bulo muso la tigi bi den sɔrɔ Safi Balo ye a den min jira ne na ka ja den 100 a fana jamana kanubaga ba kundo siramagan bɔra k'a fɔ cogo min na saya kɔni an t'a fɔ a tuna sona ni dɔw ye baro kɛ kunna sini a dalen tora so kɔnɔ dɔrɔn kɔnɔ y'a dimi u taara dɔgɔtɔrɔso la o kɛra fatuli ye an taara ale de janaja kɛ bi kɛnɛ kanubaga ba don madame le maire bɔra k'a fɔ sisan n'a kɔnna madame le maire ye a b'o sigiyɔrɔ bila hali ni mɔgɔ wɛrɛ ko i b'i sigi a b'a fɔ non madame sigiyɔrɔ don ni madame ma na o kɛnɛ lankolon bi to bon nin baara in kanubaga ba fana kun don ayiwa alhamdulillah donc o la an bɛ o fana don dugawu la sujugu tɛ parce que n'i y'anw kanu i ye ala de kanu an se ye mun ye an y'o fana k'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛw bɛɛ la ala ka hɛrɛ k'an ye ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بكمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك ببهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بدياء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالنور بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بفضائل بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بتشريف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بخصائص بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بمقام بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بلطائف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بأسرار بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك
ونسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك برقائق بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بدقائق بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بملوك بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بحروف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بابتداء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإمداد بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم أن تدخلنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا وكل من أسند أمره علينا في أنفها وتمدنا من مددها وترزقنا بحقها إلهنا ألق إلينا مفتاح الإذن الذي هو كافي المعارف حتى ننطق في كل بداية باسمك البديع الباقي البر البارئ الباعث الباسط الباطن الذي افتتحت به كل ركن مستور وأنت بلا هو فأنت بديع كل شيء وبارئه لك الحمد يا بار على كل بداية ولك الشكر يا باقي على كل نهاية أنت البائس لكل الخير باطن البواطن بالغ الآيات الأمور كلها باسط الأرزاق العالمين وبارك اللهم علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم إنه منك وإليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إلهنا نسألك بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء وأن تستر عيوبنا وتهدينا إلى صراط المستقيم أن ترزقنا حلالا وبارك لنا فيه إن شاء الله إن شاء الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Muhammadu kunate alada kishiga. Sirabila kunate moriye, sirabila dula ojamiye. Allah kama morige, basima morige. Sirabila de baye, walidanu dani bagaye. Ejita ujita baye, sirabila baye sudege. Alada kishiga. Anu kunate. Morige mi sona ni gajanjo jamane gajanjo ruge ala kamade ala kama morige.